janaja kɛnɛ mɔgɔ ba fila la duniya marabagaw an'a masakɛbaw n'u ka denbaya 500 jate bɛ a cɛla i n'a fɔ Japon masakɛba Empereur Naruhito, Afrique du Sud jamana kuntigi Cyril Ramaphosa ani Mark Brown Il Kuku ka gouvernement ɲɛma. Nin ye jamana ka janaja kɛnɛba ye min ɲɔgɔnma kɛ kabini san 1965 ta kɔfɛ Winston Churchill ye bonyaba sɔrɔ min senfɛ. Angleterre masamusobani ne a si cayara kosɛbɛ ka tɛmɛ ne a fatura septembre kalo tile 8 na a ka Écosse masayasoba Château de Balmoral kɔnɔna na ka si to san 96 la ye san 70 ɲɔgɔnna de kɛ masaya la. A dalen bɛ église yelen fagabali dɔ kɔnɔna na n'a bɛ wele nazarakan na ko Chapelle Ardente Westminster Hall yɔrɔ la kabini arabadonna septembre kalo tile 4. Nin bɛɛ kɔfɛ denbaya ka janaja kɛnɛ kɛrɛnkɛrɛnni ka kan ka sigi masamuso ni ne a furucɛ Prince Philippe ani min ye san 70 ɲɔgɔnna kɛ furu la ne a fatura salongo ka si to san 99 na fila su bɛna don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ église kɔnɔ ne a tɔgɔ ko Chapelle commémorative du roi George VI Angleterre masayasoba kɔnɔ Château Windsor la. Masamuso ni a facɛ a n'a bamuso ani a balimamuso Margaret su dalen bɛ yɔrɔ minnu na ta kɛrɛfɛ.